Mr. Speaker, the President of the United States. Ni kulonkɛ caman ye ani a ɲagalibɔlaw olu ka jaabili ye ani ŋunuŋunukan mun kɔni dunnen don kosɛbɛ ani kuma jɛngɛlen fɔli o kɔni o dɔgɔyara a ka laseli senfɛ i b'a fɔ mɔgɔw bɛ deli k'a ye cogo min na. Amerique jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden a kɔni lakarili minnu dara kan a ye olu bɛɛ kɔ kari a ka laseli kɛko ɲuman na. A ka sigisigiliw kuma porokotelenw ani a ɲɛ munumunu kalaminɛw fɛ bɛɛ bɛ jateminɛ la sisan Amerique kɔnɔna la wagati min na jamana ɲɛmɔgɔ cɛbɔ don a yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔya la. Républicains bɛɛ a ka fiɲɛ bɛ jateminɛ walima u b'a da k'a fɔ ko a ka sebaliya ka se ka jamana mara tuguni. Alamisadon Joe Biden tɛgɛrɛ warawarala ye a ka bɛrɛbɛrɛtɔn démocrate mɔgɔw fɛ. U ye kule k'a fɔ ko san 4 wɛrɛ Good evening. wagati min na Biden ale ni a fadenma républicains bɛɛ kan ka na ni a ka daluyaw ye ko ale ka kan fanga sarati wɛrɛ la ni galabu kɛnɛya ye mun ti deli ka ye a fɛ hali n'a sɔrɔ a bɛ san 81 na. Ni nisɔndiya ye a ka wasadenw minnu b'a ka bɛrɛbɛrɛtɔn na ko si a kɔni kɔrɔlen don hali n'a kan bɔlen don jamana ɲɛmɔgɔya ma. That conservatives got together and said it was a good bill? I'll be darned. That's amazing. That bipartisan bill would hire 1,500 more security agents and officers, 100 more immigration judges to help tackle the backload of 2 million cases. Joe Biden galabu ka kɛnɛ kosɛbɛ a ye kuma gɛlɛn minnu fɔ cani ɛri kelen ye wa a bɛ kuma jɛlen na wa kuma ka teli a bɛ faamuya. A ye a fadema bɛrɛbɛrɛtɔn républicain mɔgɔw a y'olu talo yɔrɔ dɔw la ani ka yɛlɛko kumaw fɛnɛ fɔ olu ye. Démocrates ni caman kun kɛlen don ka fini jɛman don yasa ka tasibila kɛ ka se musow ka hakɛw ma ye tɛgɛrɛ warawara a ye kosɛbɛ. I will not demonize immigrants saying they are poison in the blood of our country. I will not separate families.